N'a ma kɛlɛ Mamadu Sangare ma jeni n'a ma kɛlɛ fila bɔ sogo a jeni n'a ma kɛlɛ dunun sangare a kɔtɔ banba kɛlɛ fulamuso tɛ mɔgɔ naaniba a jɔ n'a banba kɛlɛ dunun sangare yɛrɛ fɔ sangare ye bamanan da la a bakari sangare mɔgɔ jɔ n'a banba kɛlɛ nin fɔli mɔkɛ kun ma jɔ n'a banba kɛlɛ dununkan ye ko sangare se yalale ma jeni n'a banba kɛlɛ sangare sumayila ma a jɔ n'a banba kɛlɛ dununkan dusu suru minɛ a jɔ n'a banba kɛlɛ bakari sangare banba kɛlɛ sangare ya ya n'a banba kɛlɛ dununkan ye sangare ya dunun fɔ kan kelen ye karamɔgɔ mamadu sangare fa ma jeni n'a banba kɛlɛ banba kɛlɛ ma a jɔn ka taa banba kɛlɛ dununkan bakari sangare ma mɔgɔ jɔn ka taa banba kɛlɛ bakari sangare a banba kɛlɛ ma a jeni n'a banba kɛlɛ a dununkan fɔli sangare Kala Tambaki. Ne ko k'a bɛ dugu ko k'i nɛgɛ nɛgɛ ne dɔgɔnin ne yɛrɛ bɛna dɔɔnin f'i ye Sangare. Adamaden faama ye nin su buguni mɔgɔ man di nin su ko bari sangari bari bari sangari bari sigiyɔrɔ jugu ani bari layɔrɔ jugu n'i y'a bɛɛ ko sirabɔ sokɔnɔ sirabɔ sokɔnɔ kɔrɔ mɔgɔ tun ka ɲinali min kɛ n'a ɲinali sigiyɔrɔ sɔrɔla manden manden masakɛ ko min kɛ k'a ye solon tigɛ o la a mana sankara tigɛ k'u k'u sigi solon kɔnɔ fila in mɔgɔmuso de to ayi fɛ o mɔgɔmuso de to musokɔrɔba de ye o de bilala yen ɲɛ k'o wasolon sigiyɔrɔ yira i la fo ne de mɔgɔ sira bɔ so kɔnɔ sabu sokɔnɔ fɔ yɔrɔ ne ko kuma wali la noma wolo wali la sukalatigi wali la ne la kuma wali la sɛbugu bala ni wali la awa kuma duman wali la namara diɲɛ le tante Aja. I ni fanga ye waati ni sɛgɛn ni nisɔndiya fakɛnɛ jigi i ni su julubɔmadu kun bɔ ɲɔgɔn i ni su talibutile kun bɔ ɲɔgɔn i ni su jelimadu jigi i ni su ndakuyate jigi i ni su temili kun bɔ ɲɔgɔn i ni su Cɛkɔrɔba jate jɛɲɔgɔn Ari. Kɔtɛ biri jɛɲɔgɔn Ari. cɛkɔrɔba kun bɔ ɲɔgɔn i ni su fa dugu tɛna to A bɛ taa su nɔ. I ni tɛ fɔlɔ n kan ye Kiri. I mana kɛ ŋɔnà kɛra n kisi wulɔ i sigilen mana kɛ ko kunna buguni an k'u lɔ bi su fɛnɛ nɔ fa kabaku Mari b'a la i bɛna kɛ dibi de tɛ yen nɔ i sangare bali fila ye malo la fila tɛ dɔrɔn Mahamadu ni nalen ne nalen nɛgɛ nɛgɛ la yɛlɛ lɔbili tɛ nɛgɛ nɛgɛ cɛ kɔgɔ ni k'i dɔɔnin kɛ narɔ sa ka dɔ di n'a ko ta dun man di Mamadu ni nalen ne nalen dugu la kolonbili tɛ dugu la cɛ kulubali ɲɛgɛn kabakolo b'ale kelen amini kuluba fɛ kolon tɛ kaba b'a la Mahamadu ni nalen ne nalen sugu la muso duguden tɛ sugu la i mana kɛ ko ma duman bɛ kɛ jɛnɛma duman ye k'i ko fɔ diɲɛ ye ko tabu kɛ wolomuso dɔ bɛ kɔnɔya tan kɛ fa a bange tɛ bari bange joli la la bolo bulonda bɛ kɛ ji denkɛnin kɔ n'a ka bange n'a ma kɛ dala faga den bala wolo kɛ ne gansanni sabakɔrɔ mana ta bi saba ni tan duuru balo e tɔgɔ ma fɔ diɲɛ ko kɔnɔ i ma kɛ ko ɲɛwale muso yɛrɛ ti fɛ den t'i bolo i mana ta gɛlɛ bɔ futa furu k'i ba sɔrɔ bɔ futa fu wolokun tɛ Min tɛ namara y'i fama ye nin waati ne tɛ ni su namara jɛlen bɛ namara fama ko gɛlɛn t'a rɔ Nin tɛ basi ye an bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma donsongɔni kanubaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo nin ye aw ka jɛmukan sanuma nin ye a waati selen jɛmukan min n'an bɛ a wele ko dankun kɛnɛ min bɛ sigi an ka so cɛ ani kungo cɛ gɛngɛrɛnen fi simo sɛgɛnin kankuru. Maɲumabaliw olu ye k'a fɔ minnu bɛ tunun kɔrɔ dekun ni ka tuba kɔrɔ dekun ka fɛn dɔ faga kungo ka segin ka na n'a ye so. I k'a fɔ nin ye an sigilen o jɛmukan belebeleba in kɛnɛ kan bi keridonya in na. Y'a dɔn bi ye keri ye ni nansaraw ko a ma ko dimanche décembre kalo tile 11 san 2022. Bi an bɛ foli di an ka donsobaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, karamɔgɔ Sedu Samake kɔkelen Sedu ka taa se karamɔgɔ Bugu Jakite ale ma, k'u bɛɛ lajɛlen bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka taa se Meri Moribo Jan, Moribo Simaga, karamɔgɔ Nafan Sangare, ka taa se Mɛna Solomani Jan ale ma, an ka seko ni dɔnko tigilamaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen, an ka somabaw fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ Buguni a n'a nɔkandugu la ka ja Manden ani Wasolon, k'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bolokɔrɔ Sedu bi tilegan in na, dankɔrɔba in ka bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka taa se Buguni Sabani Sinɛ ale ma, Kɔlɔbɛ Kulubali a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ, fo ka taa se Bamakɔkaw fɛ yen Ɲamakɔrɔ fila ni Moribo ani Zumana Elhaji Soliba Fɔnbadenw, dankɔrɔba ninnu k'u bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. Jɛ ka baara ye damu ye. Aba Jakite arajo Arc-en-Ciel directeur ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se Musa Watara ale ma, nɛgɛ karafe ni kuma galama o y'aw denkɛ n'aw balimakɛ bi tilegan in na Bakari Sangare Namara Faama. An bɛ yan ɛri kelen bɔɲɔgɔnko ka kanuba ni ladiyabaw Manden ni Wasolo donsow ni ka aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Nɛgɛ karafe an bɛ taa Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen bi, fɔli ka ca an bolokɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ taa Bɔlɔkɔrɔ ka daminɛ mois de septembre tɛmɛnen, hakɛto ɲini, mois de août tɛmɛnen fo ka na se u ka sanyɛlɛma ma. An filɛ waati min na komi sisan, yɔrɔ k'a fɔ fɔli minnu kɛra u fɛ, an bɛna lajɛ, an bɛ kumaba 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 dɔw ta i k'a fɔ nin fɔli ninnu kɔnɔ k'o di kanuba ni ladiyabaw ma. Yɔrɔ an bɛ to sɔn k'a fɔ n ko jigiya minɛn talen bɛ ni k'a sigi association jigiya bulon maaw olu kɔrɔ su ani tile, badabada jigiya bulon, kununko jigiya bulon ani bi jigiya bulon, minnu sɔnna anw ka manden kɔrɔma min bɛ yen ko k'a bɔ k'a jira bɛɛ lajɛlen na ko bɛɛ lajɛlen k'i ka tata sɔrɔ a la, minnu fana sɔnna k'a jira fana an ka manden kɔrɔma na k'i bɛ se ka ko dilan a fana kɔnɔ. An bɛ o jigiya bulon cɛdenw sɔrɔ ni k'aw fo bi tilegan in na, k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ, yɔrɔ k'a fɔ jigiya minɛn talen bɛ ni k'a sigi olu kɔrɔ don ko don. Nɛgɛ karafe an bɛ duman kun fɔlɔ, an b'an tigɛ bɔ karamɔgɔ Abulayi Tarawele Muntugula Abulayi. Ɔ a ye nɔrɔbila min kɛ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, Bɔlɔkɔrɔkaw ka bɔlɔbɔ senfɛ, a wulitɔ k'a k'a fɔ a ye dɔnkili min da ye, ko n ka mɛtiriya bila ko ka n fasiya kɛ, an ka jɛ ni k'aw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. A n'a ka jelima kow bɛ cogo di? Bamala Ali Warase. Dansɔgɔ Kongo dimi. Yanɔ sumalen tɛrɛ yan ka natɔ yanɔ kalayala. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ Buguni bɛɛ lajɛlen fo bi, an ka donsow ni somaw, wayibaw ni jinɛtigiw de tilegan in na, foli ni tanto ni waleɲuman dɔn Bakari Sangare Namara Faama, ne b'o kɛrɛnkɛrɛn ni k'a di aw ma. Arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni yɛrɛma kɔnɔ, studio professeur Bakari Kamiya tɔgɔla so nɔrɔma in kɔnɔ yan bi. Ne bɛ yan bi ni ka aw baro ni k'aw bɔ ɲɛnafin na kɔnɔ. Yanɔ sumalen tɛrɛ yan ka natɔ yanɔ kalayala. Nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ dugu mara mansaw fo, dugutigilakaw, foli ni tanto ni waleɲuman dɔn bɛ di aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, k'aw ni ko aw dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ maa tɛ kɛ dugutigi ye ten gansan, diinɛ ɲɛmaa fɛn o fɛn n'olu b'an fɛ yan bi tilegan in na, foli ni tanto ni waleɲuman dɔn bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a don kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An karamɔgɔlaka minnu bɛ yen, karamɔgɔ Burulayi Samakɛ denkɛlɛn, e bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na. Nɛgɛ kɛrɛfɛ yan'an ka taa baro in kɔnɔ kosɛbɛ, an bangebaa cɛman ni musoman minnu kɛra an ka diɲɛnabɔ sababuw ye, kabako an b'u sɔrɔ ni k'o fo bi, k'o bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Kɔnbolo bɛ ka kɔnɔ kɔrɔlu ye yan Yano sumalen tɛrɛ natɔ yano kalaya cɔ. Alima terelu yano sumalen tɛrɛ ne natɔ yano kalaya mɛ. Namara fama yano sumalen tɛrɛ ne natɔ yano kalaya lanama. Burama sango yano sumalen tɛrɛ ne natɔ yano kalaya. Raja mane yano sumalen tɛrɛ ne natɔ yano kalaya. Wasalo ngalu yano sumalen tɛrɛ ne natɔ Yano kalaya la. Ko diɲɛ jigi yano sumalen tɛrɛ ne natɔ yano kalaya cɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ bi tilegan in na, an bɛ tunkarankew sɔrɔ ni k'aw fo. Yano kala. Minnu bɛ nansarala ani farafinna, kɛrɛnkɛrɛnya na maliden minnu bɔlen don k'u bɛ taa ɲɛɲini kungo ka segin ka na n'a ye so. Yano kala. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an b'olu sɔrɔ ni k'olu fɔ. An kan bɛ jɔnniw de ma? Minnu ma ɲinɛ anw ka faso kɔrɔma in kɔ, minnu sɔnna anw ka faso kɔrɔma in k'a ka banban. Ne bɛ ni o maliden ninnu de ye, ne bɛ n'o mandenka den ninnu de ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ Tamara Production, an b'a sɔrɔ ne k'a fɔ yarɔ ni nin jɛmukan ninnu banna dɔrɔn, n'i yɛlɛnna YouTube sanfɛ dɔrɔn, i bɛ Bakari Sangare Namara Faama ne ka jɛmukan ninnu dafalen sɔrɔ YouTube sanfɛ kɔni, bɔlɔlɔ siraw fɛ yen. Ala ni Tamara Production ma olu sababu. Barakɔrɔ jeli yano sumalen tɛrɛ ne natɔ yano kala. Yano sumalen tɛrɛ natɔ yano kalaya cɔ. Faransikaw fɛ yen, bi tilegan in na, an ka dankɔrɔba dɔ bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Yano sumalen tɛrɛ ne natɔ yano. Musa Bala Ganden ka Faransi 20e rue kɔni, Paris kaw fɛ yen kɔni, ko 20e rue, wala ni ma ɲinɛ kɔni. Sumalen tɛrɛ ne natɔ yano kalaya. Olu yano sumalen tɛrɛ an ka natɔ yano kalaya cɔ. Ya maluma yano sumalen tɛrɛ ne natɔ yano. Bakari Sidibe bɛ i ka dɔn k'a fɔ Kɔnɔwarikaw fɛ Sɛbɛnnikɔrɔ Burulayi den kɔni, Kani Jafrantigi Bago, bi tilegan in na, a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ k'a bonya bɛ kɛnɛ kan, dankɔrɔba in kɔnɔ. Segu Keyita bɛ Italikaw fɛ, a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nin waati in na ko ne ko k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, nin tun ye Mutugula Abulayi, Abulayi Tarawele, k'ale ye ka kɛnɛ ɲama ale fifa ka dɔn k'a fɔ ni a ka dɔnkili siramaba in a n'a ka ni dɔnkili dumanba in, ka dɔn k'a fɔ min ye bɛ kuma donsongɔni yɛrɛ kan kosɛbɛ kosɛbɛ. Yarɔ, nin kamalen in, an bɛ se k'a fɔ bi création kɔnɔ dɔ don donsongɔni kɔnɔnaw la bi. Kuma bɛɛ ale de bɛna ni ko kuraw ye minnu yɛrɛ fana ye donsongɔni kɔnɔna min na. A bɛna ni dɔnkili kuraw ye, a bɛna ni jurusen kuraw ye, ni ka cɛ ni musow, donsow den n'a ba, ni k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a kɛrɛnkɛrɛn k'a di an kanuba n'an lafasabaw fɛn fɛn bɛ yen nin waatiw na, minnu yɛrɛ fana ko arajo Arc-en-Ciel, minnu ko Bakari Sangare Namara Faama, minnu yɛrɛ fana sɔnlen bɛ an ka kɔrɔlen labatoli ma an'an ka kɔrɔlen lafasali ma. An ka jurufɔ kɔnɔ minnu bɛ yen, minnu ye soto ani minnu yɛrɛ fana bɛ yan bi, yarɔ k'a fɔ an ka foli bɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Minnu ye soto, an bɛ Ala deli, Ala ka tiɲɛ suma u kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔrɔ. I ka dɔn k'a fɔ an ka jinɛtigiw fɛn fɛn bɛ yen, cɛ ni muso, an b'u bɛɛ sɔrɔ ni k'aw fo bi tilegan in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ, kantigɛ fila bɛ dugu ma u ye o gun kan. Ka dɔn k'a fɔ Ivoiriyɛnw ka dankɔrɔba min ni a bɛ an fɛ faso Maliba ale kɔnɔ yan bi, Ivoiriyɛnw ka Mama Tanba, Idi Tanba Baharu, i ka dɔn k'a fɔ Sanata Kulubali denmuso ani Zankɛ Banba denmuso, i ka dɔn k'a fɔ jinɛtigiw ka Seyiba Bugunikaw fɛ, yɔrɔ a nana munumunu salo kɛ yan, a taara, nka a bɛ tila ka segin ka na tuguni. Nin waati n'a bɛ Bamakɔkaw fɛ Yirimajɔ Waraba Caco ka sirafara la yen, an b'a ni a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ye bi tilegan in na. N'an ye Mama Tanba sɔrɔ ni k'a fo, an bɛ taa Kɔnɔwarikaw fɛ yen. A jɛkumaɲɔgɔn dɔ bɛ yen, i ka dɔn k'a fɔ Maca Kɔnɛ Bikiri ani Nafa Soma Solomani jinɛtigi, an b'a n'a dɔgɔkɛ wa bese sɔrɔ ni ka u fo ye bi tilegan in na. Yɔrɔ k'a fɔ an yɛrɛ badenmuso bɛ yen, an buramuso, nin waati in na a bɛ lamɛnniw na, ka dɔn k'a fɔ Latif Mana, mais a dugulen tɔgɔ Sise, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ madame Jakite, an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ye bi tilegan in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ jɛ halisa, an ni Yɔrɔ Sidibe bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. Bolokɔrɔ Sedu, ale ka sanyɛlɛma tɛmɛnen ani Ɲarakɔya, u ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Ɲarakɔkaw ka sogo sajiri, Ɲarakɔkaw ka tɛgɛlɛ jelima, Ɲarakɔkaw ka kodɔnna ni kokɔrɔdɔnna, Ɲarakɔya donso, u ye ɲɔgɔn sɔrɔli min kɛ Bolokɔrɔ Sedu ka sanyɛlɛma kɛnɛ kan, an ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Minnu b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ, k'u ka partager bi tilegan in na, an bɛ foli di Musa Jara denkɛ ma, Bubakari Jara, a bɛ lamɛnniw na bɔlɔlɔ sanfɛlaw la. Ko ne ko k'a ne ko k'a k'i banban, a bɛ ɲɛ o. Nin bɛɛ lajɛlen ye dugu baaraw dɔ de ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ bɛɛ lajɛlen tɛ jɛ ka kɛ donso ye ɲɔgɔn fɛ. Musa Watara sogo faaba ni ka ca donsokɛ man ca. Musa Watara mugu ciba in ne ka ca donsokɛ tɛ bɛɛ ye. Balaji ma kɔnɔ segin nɛnɛ. Musa Watara donsoya yɛrɛ kumafɔba in ne ka ca donsokɛ tɛ bɛɛ ye. Donsokɛ ye jɔn ye nin ye kodɔnna ni kokɔrɔdɔnna kɔnɛ ani gasi sigila kɔnɛ. Donsokɛ ye cɛ tilennen de ye. Donsokɛ ye layidutigi de ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ bamananw cɛ ye donsoya dugukɔrɔba ye Buguni ye donsoya kɛ dugukɔrɔba ye Buguni ye donsoya yɛrɛ fana kuma fɔ dugukɔrɔba ye wa donsoya yɛrɛ kɛ dugukɔrɔba ye Buguni ye fana. N bɛ n badenkɛ fo bi général Sangare kɔnɛ Abdoulaye Kone an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ donso man ca. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin bɛ ta bi ka munumunu ka taa nanfiri duwulaw la yen ka taa kɛ kɔrɔfɔw cɛbabila kungow la yen ne yɛrɛ ni tigɛdaw na ye bi tilegan in na nin bɛ di donsow ma ye kɛ wasolon kungoba yaala donsow bi tilegan in na foli ni tanto ni waleɲumandɔn t'aw ta ye wa laginɛ kungojugu taama donsow kɛɲɛba dankanw na ye bi tilegan in na mali faga donsow ni ko kɛrɛnkɛrɛnya na maamina mali fabaw aw ni ko nɛgɛ kɛrɛfɛ sigida faga donsow aw ni ko wa minɛn faga donsow aw ni ko kɔnkɔrɔn faga donsow aw ni ko komo julagbɛ ni komo dabarajɛ faga donsow aw ni ko wulakɛro sokɛ kɛrɛkɛ ta ka juru kuru i n'a fɔ firika kalan kɔni ne ka kimiri jɛ i n'a fɔ ngalama caco o la kulukuluba ti bɛɛ ye wa dan fagaba ti bɛɛ ye sigida na kulukulu donsow ne b'aw fo bi tilegan in na kɛ arajo ye arc-en-ciel ye ka bɔ Buguni yɛrɛma Bakari Sangare de bɛ yan bi namara faama ni k'aw baro ni k'aw lanisɔndiya donsoya yɛrɛ fana kanubaw yarɔ maa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu ye donsoya in de kanu nka donsow yɛrɛ fana tɛ wa i fana bɛ taa sɔrɔ olu de jɔyɔrɔ de ka bon bi anw ka donsoko in kɔnɔ kojugu a bɛ tɔn na a bɛ maaninfin kunturu kelen kelenw fana na Yɔrɔ Sidibe a bɛ dankɔrɔba min nɔfɛ nin ye n ye dankɔrɔba in sɔrɔ Ala ni Bolokɔrɔ Seyidu sababu Ala ye masere ye ɲarakɔ y'a ye hɔrɔn ye nɛgɛ kɛrɛfɛ Ala ye masere ye ɲarakɔ y'a ye donso ye bana donso nɛgɛ kɛrɛfɛ Ala ye masere ye ɲarakɔ y'a ye donso ye donso koma nin y'a dɔnfɔli ye nin taa ni ma si jɛ a kelen pe Ɲarakɔkaw ka surusatiri kabako Nɛgɛ kɛrɛfɛ a barika ɲɛrɛko y'a ye donsosogo caman na siga t'o la nɛgɛ kɛrɛfɛ a barika ɲɛrɛko y'a ye Buguni ko kan a barika ɲɛrɛko y'a ye Buguni kɔnɔ donsosogow caman na ni donsoya kumaw kɔni a donso man ca Alifa Ture ye jurusen min filɛ nin ye ka kunukunu ɲɛrɛko y'a nɔfɛ a tɛ fɔ donso bɛɛ ye wa donso yɛrɛ fana bɛɛ n'a man kan Nin bɛ fɔ donso kamalen minnu ye, minnu bɔra u sagow la donsoya kɔnɔ, minnu ye kolagɛlɛn yɛrɛ fana kɛ donsoya kɔnɔ kɔni. Fa jɔla ka don yɔrɔ o yɔrɔ, n'an k'i sɛgɛrɛ. Jɔn bɛna ɲarakɔya ɲɔgɔn bɔ bi tilegan in na de? Ɲarakɔya. A bɛ ne hakili jigin Cɛkɔrɔ Jakite la Bamakɔkaw fɛ yen. Kabako. Ka mugu lajɛ gere e ma Nkabilen sinɛ ta ko mɛn wa? Ji la donso ni gere ka donso. O ye ɲarakɔtɛ y'a ta ɲɔgɔn caman kɛ Bakari Sangare namara faama ye. Umaru Nɛgɛba Tarawele bɛ Bugunikaw fɛ yan. Bakari Kolondalen bɛ Jɛsolakaw fɛ. Ɲanikɛla ŋɔmani, ɲanikɛla Jakarija, ale min ye warakala to bolo ɲɛ kelen pe, nin yɔrɔ nin bɛ fɔ ale ye kɔni, donso man ca. Nin bɛ fɔ dankɛlɛ donsow ye kɛ. N tɛna funankɛ nin dɔ ko f'i ye sisan. Maliden don, mandenka yɛrɛ yɛrɛ don, mandenka halala don. Mohamɛdi Jabate Kadafi, États-Unis, ngolomasiri tabaa don ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ wa donso duman fana bolo. Salifu Togola ka kalanden kɔni. Sogo ma sɔrɔ so la, i bɛ bolo dɔ sama, o bɛ dɛsɛ, i bɛ bolo dɔ kuru, o fana bɛ turu. Kabako. A y'a lɔ kuma tɛ donso dimina to. E ma Dawuda Sangare ko mɛn Buwakekaw fɛ yen Kɔnɔwari yan? Maa kuma bɛ kɛ donso i dimina. Nin bara kɛ dusu ba ɲɛnɛ ma de sanana. A tun bɛ ne sɔn wara sogo la. N barakɛ kariya mɔrɔ de yan la. A tun bɛ n sɔn warakolo la. Nin barakɛ ganamugu turu o de kamara yɔrɔ de. A tun bɛ n sɔn sigi bolo la. Kabako. Nin barakɛ danga kelen de. O tɛ n sɔn warakolo la. Aa. Tuna dɔn nun tuma ne la. Kabako. Nkalon fo de seginna ye ko ma kɛ. Seliba fɔma matunu wa? Mamuru bara la. Aa, o tun ye n tɛna dɔn cɛ dɔ ye. O ko tuma ne na i dɔn yɔ. Sagwana Sibiri tun bɛ Sagwanakaw fɛ yen. Sagwana Farankolo tun bɛ yen. Ninnu bɛɛ lajɛlen tun ye n tɛna dɔn cɛw de ye. Dramani Ɲamele tun bɛ Bugunikaw fɛ yan. Bana dugulen den kɔni. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye kolagɛlɛn kɛ donsoya la ka sɔrɔ ka bɛn ni saya ye kɔni. Maa ni maa kɛ dimi na, n kɔni bɛna i kɛ n kɔni fɔ. Donso don, n'o tɛ maa nɔ tɛ dɛ. Min tɛ sogo la yan ni sele. Jarakɔya. Donso kamalen minɛ. Karimu Sangare tun bɛ Garalokaw fɛ yen. Ale tun ye n tɛna dɔn donso dɔ ye. Ka kabakuru to wula dɔ warakala. Garalokaw ka dondoli somayɛlɛmana. Jagoya. Seyidu Sidibe ŋininkɔrɔ tun bɛ yen. To wula dɔ warakala. Ne yɛrɛ ale tun ye n tɛna dɔn cɛ dɔ fana ye. Bɛɛ t'a ɲɛdɔn, bɛɛ tɛ se. Bolo ɲini na minɛ a tɛ wɔ donso wula la tun. Jarakɔya. Donsomuso ni nantamuso tɛ kelen de da. Kuntigi ni sogo kun ji dɔ ti man dɔ. Bisi Jakite bisi wulen tun bɛ yan. A waraka minɛ a mɔgɔ ka ɲɛ kelen. Sigida ni la sogo ma mɔgɔ la minɛ a mɔgɔ ka ɲɛ kelen. Da tɔgɔ su la tɛ ɲɛnama la i barika sogo la. K'a bɔ kɔrɔ. Ko misi fagabaga kɔni. Ɲarakokaw ka yajan. Mali sankaba fagabaga kɔni. Sa bɛ ja faga ba bɛ ja sa fagala bɛ ju tɛ da dɔrɔn sa sankelen da dɔrɔn le. Sa fana ni lɛn fana. Nka jɔn ma fɔ tosumalen dun ni nasumalen dun sinbo kɔni. Ɲarakɔ y'a de don ko bi tilegan in na. N ye dankɔrɔba in sɔrɔ Ala ni Bɔlɔkɔrɔ Seyidu sababu. An taara Semana, Semana Yaku dɔgɔninw ka sanyɛlɛma senfɛ. A don dankɔrɔba in a y'i kali Maɲaki Seguba Tarawele ye kɔni. A ko n'an seginna ka na ko n'a ye dɔgɔkun kelen sɔrɔ ko n'a ma Seguba Tarawele sɔn i ka dɔn k'a fɔ minɛn kaba. Aa ko kɔrɔ k'ale tɛ yajan ye. Ko kɔrɔ k'ale karamɔgɔkɛ ma kalan. An nana tile saba bɔɲɔgɔnko. Aa a tigɛ kɛra minɛn in na. Ee kabako. Fakala ni kalasi da kelen de. O don a barika minɛn kama na namara faama ye. Fakala ka kɔrɔ daba de. Ka tila k'an sɔn kan na ko n fana ka kɛ kantigi ye. Ka kɔrɔ mori y'a pilimunkala de. Nka a n'a pilimunkala kɛ kala fɔlɔ de ko nkalon kuma. Kala bɛɛ ka kɔrɔ pilimunkala de. Kabako. Moriya kala ta sara a man di dɛ. Ee Sidibe. Donsoya kala ta sara feere ya di. I m'a dun ka mɛn. Waati kɔnɔ. Jarabaga ya furudu kɔni kelen kulaba. Janko yugu ni bala bala la bala den dɛ. Sonsan fɔlɔ fali la bɔ fali den tɛ. Siga t'o la. Jarakɔya. Maɲumanko sigi bara kɛ mɔgɔw kɛla muridi jakuma tun bɛ o bɛ ɲamaga nkalon kuma se tɛ jakuma ye ɲamunun bɔ Jarakɔya kabini ka dunuya da mansa wala bolo kelen musoba kɔrɔ cɛ ta ma kɔnɔmaya bɔ wala wuli k'i sa sama tɛ a ye kɛmɛ masa warakala kɛ min ye kɔjara bila don a lɔgɔ bɛ na han o warakala sara kaban. Yɔrɔ Sidibe o warakala tora sisi la kaban. Barisabula n'i y'a ɲini yɛrɛ ko n y'a fɛ a b'a faga o. Barisabula ne b'a dɔn donso don donso kamalen. Ale tɛ kunfɛ taama in na donsoya la. Warakala don a siɲɛ 2000 dɔn ala kurukuru man di dɛ. Kabako. Sayibugu ka ya Amadu barika. Zanjugu ni nɛgɛ o la dɛ. Sayibugu Amadu barika. Ka mɔgɔ minɛ bama minɛ a bolo ɲɛ kelen k'a kabankɛla di ne juru fɔ kɔrɔma tɔgɔ sɔngɔ. Dansɔgɔ Amadu Sangare. O la n y'a ɲini su. Jala bɛ kɔ sanu jala kɔlɔma jala bɛ kɔ dugukolo jala kɔlɔma jala bɔ mali jala de jala mankɔrɔ jala de. Sɔbɔ dɔ bɔ kelen ka warakɛw minɛ kunya kelen na ɲɛjiginna kɔbɔn bolo. Dansɔgɔ Kɔngo Dibi. O kɛlen siya bɔ bila aw dɔn. Donso koma kɔni. Taamasiyɛn dun tigɛ la amadiya. Ɲara ko nkɔmɔ a ka surun ka tigɛ ti da a kun na dɛ. Ayi ale ma deli ka kɔrɔbɔ fɔ. Balo la balokɔrɔ. Fajo balo la balokɔrɔ. Burama balo la balokɔrɔ. Sedu balo la balokɔrɔ. Jɛnɛba Sedu balo la balokɔrɔ. Mande bɛ nana nɔ ɲɛ kelen. K'i ma nɛgɛ nɛgɛ. Renouveau mara fana. Maa wari fagala. Ko warakolo dɔɔnin na. Dansɔgɔ. Ne tun ye Yɔrɔ Sidibe bi tilegan in na ani Ɲarakɔkaw ka sogo sajiri Ɲarakɔ ya Bolokɔrɔ Sedu terikɛ i k'a dɔn k'a fɔ n ye dankɔrɔba in n y'a sɔrɔ Ala ni Bolokɔrɔ Sedu sababu nka barika i k'a dɔn k'a fɔ donsoya kumaw caman na Bakari Sangare namara faama ye a barika donso sogow caman na k'a jira k'a fɔ ko ale ye donso ye ka tila k'a ka donsoya yɛrɛ fana kɛwale caman fana kɛ ne fana ɲɛna an bɛ a sɔrɔ ni k'a fo Ɲarakɔkaw fɛ yen bi tilegan in na n'an donna Ɲarakɔkaw fɛ yen an bɛ Ɲarakɔ Saliya an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo yen bi ni ka denkɛ Tayiru sɔrɔ ni k'a fo Ɲarakɔkaw fɛ yen k'a dɔn k'a fɔ sukoji tigiw de ko don bi tilegan in na ni ka Ɲarakɔya yɛrɛ dɔgɔkɛ Bakari an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi tilegan in na an bɛ Bolokɔrɔ Sedu n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo an bɛ to Bolokɔrɔ Sedu ale ka sanyɛlɛma gun kan ye halisa Bolokɔrɔ Sedu ka kalanden min bɛ yen ko Sekuba Sangare ni a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔkaw fɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni a tun bɛ Dawudabugu fɔlɔ ni a bɔra sisan a bɛ Sirakɔrɔ o Sekuba Sangare ani Yɔrɔ Sidibe karila ɲɔgɔn na Bolokɔrɔ Sedu ka sanyɛlɛma senfɛ Yɔrɔ ye min fɔ dankɔrɔba in y'an ka jɛ ni k'a lamɛn. Siga tɛ kuma in na kɛ dusujɛnɛkaw ka dɔnni dusujɛnɛkaw ka Sekuba a ye ko caman kɛ lɔnni kɔni turabutigi ni yiritigi kɔni kodɔnna ni kokɔrɔdɔnna ne kɛrɛfɛ ne m'a fɛ yan n ko dusujɛnɛkaw ka Sekuba Sangare Sirakɔrɔkaw fɛ yen bi Bamakɔkaw fɛ yen bi somakuntigi tɛ nka siga kelen b'a ma facɛ ni bɛnbakɛ tiɲɛtigi ye kɔni Bolokɔrɔ Sedu ka kalanden kɔni Fajo ka kalanden kɔni Burama ka kalanden kɔni Talotigi Segu ni jutalen baro ɲangara ŋana na ko caman kɛ an ŋana Seguba na ko caman kɛ an y'a kɛ baro ye wa Seguba na ko caman na lɔ Fa jɔra ka na de jutalen baro ale de delila k'a fɔ namara faama ma don dɔ ko ne balimakɛ ko cɛbakɔrɔ feere lɔnkolon tɛ dimi rɔ mais ko n'i kɛra cɛ ye k'i kana nimisa dɛ bari sabula ko nimisa kɔrɔ ye de ko ko dɔ tiɲɛna kana sɔn ko ka tiɲɛ i bolo wa i yɛrɛ fana kana sɔn fana i ka ko tiɲɛ i mana kɛ diɲɛ maa ma i jija i ka kɛ ko dilanna ye kɛ nin ye lamini kɔnɛ ye le boss kɔni kɔlɔnjɛba dugulen den kɔnɛ jinɛ rokiya denkɛ de ko don yarɔ facɛn tigi don siga t'a ka dɔnni na yarɔ jagokɛla don bugunikaw fɛ yan kɔnɛ masabulakura sugu ni masurunya la ye kɔnɛ lamini kɔnɛ le boss an b'a fɔ ne ye kɛrɛfɛ dɔnni ye mago ɲɛ dusujɛnɛkaw ka seguba ye kɛ Don dɔ n taara seguba baro la bamakɔkaw fɛ yen fulankɛ a ye n don a ka mobili kɔnɔ an ye munumunu salo daminɛ Sirakɔrɔ n'an ye dɔ kɛ a b'i bolo jɔ étage dɔ la ko nin ye n ta ye wa siga t'a la a b'a papier bɔ k'a jira n na n'an sera yɔrɔ dɔ fana la a b'a bolo jɔ tuguni ko villa dɔ la ko nin ye n ta ye na Nɛgɛ kɛrɛfɛ ka taa yɛrɛ don a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na tuguni. A ko n balimakɛ, an sera. Ne ko kabako kabako, ko dusu ɲɛna Seguba, e ɲɔgɔnna denmisɛnnin fitinin, funankɛnin fitinin, n ko nin bɛɛ lajɛlen y'i ta ye. Ɔ, n ko kɛci wɛrɛ jɔnni b'i la? N ko ni dɔnni in tɛ. A ko karamɔgɔ, ko ne sigilen bɛ turabu ni k'a fɔ boli ni yiri de ma, barisabula ko ne karamɔgɔkɛ de ye ne kalan na, ko ne b'o ɲɛdɔn. Cɛ bɛɛ tɛ komi bɛɛ t'a ɲɛdɔn. Nka jinɛmuso kelen labila min ye kɔlɔnda la, a bɛ kɛ ni ka tɛ fɔ an ka segu ɲininka la. Kebilakaw ka lamini kɔnɛ de ko don, jinɛ worokiya denkɛ kɔnɛ kɔnɛ ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. N'i ye yɔrɔ Sidibe ni Bakari Sangare namara faama, anw jɛnen bɛ deli ni k'an jɔ funankɛnin dɔ da la kɔnɛ. Dusujɛnakaw ka tile kɔnɛ, Seguba Sangare maɲumanbali kɔnɛ, funankɛnin bɔnna ye bali bi tile kɛ in na, n b'a fɔ. Dansɔgɔ. Ŋɔnɛ mana sigi la dugu na fɛ jaman don sa. Jatujɛla bila ni wula. Ne ko a ma, n ko Seguba Sangare, n ko ni e ye nin kɛ, n ko nin tɛ bali ne la o. K'a fɔ i bɛnba kɔrɔ ma ye Seguba. Olu ma siya ŋɔni ɲɛ ɲɛjugu ɲɛ ɲuman. N ko ni tile dɔ bɛ dɔnni na faso Maliba in kɔnɔ, manden ɲa bi, n k'e karamɔgɔlakaw y'o dɔn ye. Nɛgɛ ɲɛ n teri. Wa n ko i yɛrɛ fana bɔra dugu min na, n ko kunfin dugu tɛ. Ni ne y'ale tanuni daminɛ dɔrɔn, a bɛ ne hakili jigin dankɔrɔba dɔ de la. Dankɔrɔba jɔnni de ko don? Dusujɛnakaw ka jurufɔ kɔnɔ dɔ tun bɛ yen, Dusujɛnakaw ka Amara Sangare, kabako lamagan tigi kɔni. Ee, saya y'o minɛ ne la i n'a fɔ ko ma. Seguba, n ko i kɔrɔ, i kɔrɔmuso cɛ de. Seguba, n ko mori sɛbɛn farala kun n'o kɛ tɛ farala. N ko ne kɛra dɔnnitigi ye, magoɲa dɔnnitigi, ka tila ka ko dilan dɔnni fana kɔnɔ, n k'a ti bali ne la. Dusujɛnakaw ka tile, i ni ko. Mɔgɔ t'i da la. Seguba ye ne so. Dansɔgɔ. Jɛɲɔgɔnya gɛlɛman ne ye dunuya. Karamɔgɔya gɛlɛman ne ye dunuya, k'i k'i janto i karamɔgɔ kɛ o la, karamɔgɔ ye fɛnba di dɛ. Siga t'o la. Aa, an filɛ diɲɛ tile min na bi, kalanden tɛ karamɔgɔ dɔn tuguni, wa karamɔgɔ yɛrɛ fana tɛ kalanden dɔn tuguni, ka sababu kɛ ko diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen ni kɛlen bɛ taɲini ye. Nka ni ma ɲinɛ ma fili, an ka maakɔrɔw y'a fɔ an ye cogo min na, ko dɔnni yɛrɛ fana ɲɛnakili yɔrɔ dɔ fana ye karamɔgɔ bonya ye, i n'a fɔ donsoya yɛrɛ fana ɲɛnakili yɔrɔ dɔ fana ye karamɔgɔ bonya ye cogo min na kɔnɛ, kalanden min ma karamɔgɔ bonya, e ta t'a la. E ma a dɔw ye, n'u ye i b'a fɔ ko turabu y'u minɛ de ma, walima u ka boli y'u minɛ de wa, foyi t'a ye dɛ, karamɔgɔkɛ gasi sigibaliya de don, foyi t'a ye dɛ, karamɔgɔkɛ bonyabaliya de ko don, o de y'a s'a ma kɔnɛ. Kalikan tɛ kalanden bɛɛ la bi. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, kalikan tɛ soma kalanden bɛɛ la bi, nka kalikan bɛ soma kalanden min na bi tile in na, ne b'a fɔ. Dusujɛnakaw ka Seguba Sangare de ko don. Ale de ye karamɔgɔkɛ bonya, ka karamɔgɔkɛ dugawu ɲini, ka karamɔgɔkɛ fana duga kosɛbɛ kɔni. Ma wuli k'i da tɔgɔma, k'i kun malaba tɔgɔma, k'i sasama, k'i mana sama dugu la tɛmɛ dugu tɛmɛ kuma dɔnni bɛ ka wɔn so. Janaba seri bɛ yɔrɔ dɔ ye bamanankan. E ma karamɔgɔkɛ yɛrɛ dalen ye Bugunikaw fɛ yan, Bɔlɔkɔrɔ Sedu, a dalen bɛ Maison Blanche kɔnɔ yen, Turakabugulakaw fɛ yen kɔni, a tɛ taa, a tɛ maa ci kɔni. O Bɔlɔkɔrɔ Sedu min filɛ nin ye, ale ye sika dɔn k'a fɔ ko dɔ ɲasigi ye ale ye ka dɔnni kɔnɔ, ale de sera ni ka forage segin k'a jɔ a ka da la ye, k'a fɔ sigiɲɔgɔn ma k'a ye na ji ta fu bisabila ka taa so. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, dɔnni in tɛ bɛɛ fɛ. Ne m'a fɔ ye ko n'i kɛra dɔnniba ye, ni ji kɛra k'a fɔ dɔnni jabira i bolo, e ti kɛ maa kafalen, e ti kɛ maa yadalen. E ma ye, Seguba Sangare, i b'a ɲininkali k'a yɛrɛ la wa, barisabula ale y'o y'a karamɔgɔlakaw de la o funankɛ ni dɔnnitigi man ca. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ni Ala ye dɔnni di funankɛnin min ma, ka tila k'a sɔn fana nafolo la, nɛgɛ kɛrɛfɛ, ka tila k'a sɔn i k'a dɔn k'a fɔ sabali ni majigi la, kabako. Ne b'a fɔ de, n ko a y'o sɔrɔ a kalanyɔrɔ de la, kabako. Karamɔgɔ Korojo Kulubali, n b'i fo. Ko ɲuman Karamɔgɔ Korojo Kulubali, n b'i fo. E dansɔgɔ, ni ko ni ta ni gbɛni ni sisi. A sali fo tɔgɔ la la. Ɲɛtila donni wa. Baba dusu la la. Umaru Nɛgɛba karamɔgɔkɛ, o tununna. Basungɔ la la. Jɔbugu ka ya sungɔ la la. Sungɔ ti ye tuguni. Gɔnkɛ la la. Tɔgɔya ka ya gɔnkɛ la la. Kɔma numori la la kɔma. A jobugu bala lale wa de bɛ kɔrɔbara la sɔgɔnya de bɛ bi ma di an bɛ saga de bɛ a bara la kɔlɔkan bɛɛ b'o la nasenkɔrɔla la kalan na mɔnzɔn bara la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin kɛra Bɔlɔkɔrɔ Sedu ale ka sanyɛlɛma senfɛ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ san o san a bɛ to sɔn ni ka sanyɛlɛma belebeleba min ni ka a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen yarɔ Yɔrɔ Sidibe de ye ɲinan cɛjuruw fɔ a yarɔ a ye nin nɔrɔbila in a y'a kɛ Bɔlɔkɔrɔkaw Dusujɛnakaw ka Seguba ale la Bɔlɔkɔrɔkaw ka kalanden k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba min ni a dakan dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen e k'a dɔn k'a fɔ bi tilegan in na halisa an ni Yɔrɔ Sidibe ka maaw bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna sira di Toba Sedu Tarawele ale ma Ala ma hinɛna ale la i k'a dɔn k'a fɔ a ye nkɔni laban min fɔ e k'a dɔn k'a fɔ min kɛra Faragarankaw fɛ yen Faragaran jɔsi ale baro la e k'a dɔn k'a fɔ a ye ku tali min kɛ ni k'a da Bɔlɔkɔrɔ Sedu ale kana an ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ aw ni ko aw dansɔgɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ dankɔrɔba in fatuli a sera san 5 ma. San o san denw bɛ to sɔn ka laadala sarakabɔba min kɛ a ye Toba Sedu ye kɔni yarɔ nin kalo in tile 13 o laadala sarakabɔba k'a dɔn k'a fɔ a bɛna kɛ Banankɔrɔkaw fɛ yen k'a dɔn k'a fɔ Toba Sedu ale ka denbaya la an ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ a denkɛ yɔrɔ ni o ye Isu Tarawele ye an bɛ Ala de deli Ala ka badabada dali nɔgɔya dankɔrɔba in ye yarɔ ale ye cɛjuru in fɔ ka cɛw la tulonkɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ ka tila ka taa Makan ka segin ka na tuguni aa a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye waati se don mɔgɔ nɔ tɛ maa minnu b'a la ni k'an wele an ka tɛgɛrɛnin sanfɛ u ka tɛgɛrɛnin ye ka to yen pewu u bɛ se ka na nɛgɛjuru siraba kan 79 64 04 20 79 66 04 sogo faga nɛgɛba nɛgɛba barika ka ɲagara kɔ turu wele ɲagara kɔ ɲagara kɔ ya ya bi madiyan na he ni ne ka si ma wele fa ne wula ka ɲa nɛgɛla ko ma wele yarɔ Toba Sedu a ma nkɔni fɔ nkɔni min kɔ o de ye nin ye he n'an k'i kɔrɔkɛ wele sa a ma cɛla tɔgɔ ma cɛ min kɔ i k'a dɔn k'a fɔ nin de y'o fɔlisen ye bi tilegan in na maa ne ka fajɔ wele la ne ka vraiment wele a ma cɛla taama Bɔlɔkɔrɔ Sedu jinɛbakɔrɔ de ye banba ne wula ka misi fa ni karamɔgɔ ye ka dɔ ɲɛnama de Bɔlɔkɔrɔ Sedu a barika ka bele kura jigin nkɔni fɔ sansi ma ka kɛ tɔgɔ de Nka ne bɛ foli dɔɔni k'i la ka jama ɲɛnafin bɔ dɔɔni kunfa ma ɲi bereden Bɔlɔkɔrɔ Sedu k'an to so kɔnɔ ne b'i mankan lamɛn dɛ barika nafolo la ko ɲuman dɔn mɛlɛ man dɛ e tun tɛ fitiriwale ye nafolo bɛ mɔgɔ dɔ bolo kariya t'i la Sanayɔrɔ bonya la barika Bɔnifasiri bonya la barika a bonya la barika a ye taa janto kɔnɔ de ni na niya waati de su selen baro kɛ yɔrɔ dɔ Sedu bi man di Ayiwa bamanankɛ baro jago kan Nin ye numutana ye dɔw ko numula kulunba kɔni nin ye numuden tana cɛbaliw de dɔnfɔli ye facɛ ni bɛnbakɛ cɛ tigilamaw nin ye olu de dɔnfɔli ye cɛ kuma kalanfɛli a tɛ kalaba la a bɛ funankɛnin min nɔfɛ na n'a ka kan kɛ ne bɛ Mamadu barika da diɲɛ bɛɛ ɲɛna ka sabu ka ya Mamadu barika la a barika ne kanu nafa barika kabini sukole Mamadu ye n kɔ dɛ kabini sukole Bɔlɔkɔrɔ Sedu ye n kɔ fa k'i tɔgɔ ma maɲuman ko ko fɔ kun tɛ ala de dɛ a ye taara maɲuman ko faralen ala la cɛ bɛɛ ni gɛrɛsɛgɛ don dunuya i dakan mana kɛ ɲuman ni ne dakan an bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ kɛ juguman de fa i bɛ ɲɔgɔn ye dɛ siga t'o la kuma di dangaden na siga t'o la. Tolamaliya e k'o bila dɔɔnin sɔntigi sɔn tɛ fana fɔla jeli ma n b'o da mali kuma la jeli ma n b'o tɛ diya se mɔgɔ tɛ diya fulankɛ ni jini k'i lamɔɲɔgɔn kɔkɔ dɔ kɔfɛ ɲɛna madagala kɔrɔntɔ fo tɔgɔma ɲini dɔ madaga tɛnɛma tɛnɛma miiri la ka denkɛ wele fa kɔ wele ka di a barika misi la a barika dunuya fɛn bɛɛ cɛ bɛ na dɔ kolon dɛ fɛn dɛ cɛ bɛ na dɔ kolon dɛ dankun bɛ nin bɛɛ tɛ sira kun bɛ nin dɛ. Ne kɛrɛfɛ yarɔ nin tun ye karamɔgɔ Teba Sedu Tarawele Ala ma hinɛna ale la yɔrɔ ka kalanden kɔnɔ min ni saya ye ale minɛ anw na i n'a fɔ ko ma kɛ dankɔrɔba min k'a k'a fɔ ni a fatuli ye san 5 sɔrɔ ka ban yɔrɔ an ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ a denkɛ ale yɔrɔ ni o ye Isu ye a ka san o san u bɛ sarakabɔba min kɛ ani k'a fɔ silamɛ furu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ɲinan ta dɔgɔdara a bɛ bɛn nin kalo tile 13 ma Bamakɔkaw fɛ yen Banankɔrɔ kɛlen bɛ ka wele bila Toba Sedu jɛɲɔgɔn siraw fɛn fɛn bɛ n'u bɛ Bugunikaw fɛ yan furu siraw ni teri siraw bɛɛ lajɛlen welelen don ani balimaw bɛɛ lajɛlen welelen don k'u ka jɛ k'u ka taa nin sarakabɔba in kɛ ɲɔgɔn fɛ Banankɔrɔkaw fɛ yen nin kalo tile 13 ne b'a fɔ aw ma aw ni ko aw dansɔgɔ nin tun ye Toba Sedu ka nɔrɔbila ye an bɛ jɛ ka sira di Baya den Madu Sangare Pene Pene ani Sabani Sinɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔli min kɛ Kɔlɔbɛ Kulubali ale ka sanyɛlɛma senfɛ salon ko Bugunikaw fɛ kuma bɛ tɛ ko ye a bolo na dugu la kuma bɛ tɛ kolon kodɔn koma tɛ bɛɛ fɛ sandɔn koma ni kalodɔn koma tɛ bɛɛ fɛ magoɲɛ kuma ni magocɛ kuma tɛ bɛɛ fɛ a bɛ suma minnu fɛ an b'o fɔ ko ni ko k'u dan ne ta ne bɛn sari kɔnɔ bɛni bɛni ni maa min mago bɛ an na yarɔ waati tɔ ye sanga 17 20 79 66 04 20 79 66 04 20 79 66 04 20 79 66 04 20 79 66 04 Sabani Sinɛ awa kuma bɛ tɛ kolon allo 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 tigi taara yarɔ a bɛ tila ka segin weleli kan halisa an ni Madu Sangare bɛ ɲɔgɔn kan an y'o jamana wadolo sutala tun mun na o sɛnɛ la jamana la i bolo bila na kan nɔ allo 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 aa a tigi bɛ se ka a bɛ se ka segin weleli kan ne kɛrɛfɛ waati tɔ man ca tuguni an ka sebala jama Allo i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min allo Abu Kulubali ka bɔ Jucɛbugu e bɛ dankun kɛnɛ kan Dansoba allo a diyara an ye kojugu i Kulubali i dansɔgɔ A ye sumu sigi ɲɔgɔn na tan 20 79 66 04 29 66 04. Bugunika ye baro sigi ɲɔgɔn na dɔɔni n ka dugu la baro da fɔ. Arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Buguni yɛrɛma kɔnɔ. Bakari Sangare namara faama ne de bɛ yan bi ni k'aw baro. Mɔgɔ nalen ye wa? Ne ka aw la nisɔndiya. N ka jiginna ka 50 000 di ne ma yan. Soma min bɛ 50 000 nin o de ye soma de ye. Ee wara mɔgɔ ye k'e magɛn k'a y'i bɔ nɔgɔ rɔ e yɛrɛ nɔgɔ rɔ tiɲɛ rɔ. Ne ko mɔrɔ sɛfaga soma ni mɔrɔ. An bɛ taa Jucɛbugukaw fɛ bi Wulila ne bolo ma ji bolo. Karamɔgɔ Moriba bɛ yen. Lajɛnɛ y'i seli. Karamɔgɔ Abu yɛrɛ fana bɛ Jucɛbugukaw fɛ yen. An bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fo. Abu Lalabi Ramsès II. L'enfant qui est devenu l'incarnation de son père. Wali wali lala a kolotigi wali lala awa Abu Lalabi de ko don. Nin waati in na a ka dɔn k'a fɔ Kɔnɔwarikaw fɛ yen. Farikolo ma kɔnɔ wali. Abidjan dɛnɛ in kan yen kɔni yɛrɛ dankɔrɔba in bɛ munumunu salow la. Diɲɛ tan den ni su. Sɔɔni a bɛna t'i kun bɔ Gabɔnkaw fɛ yen. Ko ne ko k'a ni ko. Baya de bolo la la dɔɔni su selen su kolen sinɛ ni dugu talara kɛ saba bi tɔgɔma muso saba bi tɔgɔma sunguruba ni ɲagwa ni su dɔ ko mɔgɔ su dɔ ko le tɛ kɛ bɛɛ kɔnɔ tugun n'a kɛra k'i kɔnɔ an y'a fɛ k'a lɔn saba ni sinɛ a K'a ye dɔ bɔ jama la. ko jama ka ca dɔɔni a ye jɛn kɛ Nin kɛra Kɔlɔbɛ Kulubali ka sanyɛlɛma senfɛ. Baya den Kɔlɔbɛ Kulubali ka sanyɛlɛma senfɛ Sabani Sinɛ tun b'a kɛnɛ kan salon ko. Kɔma den tɔgɔ ma lumakɔnɔ tɛrɛ bɔla a bɛ bɔ A don a barika Sabani Sinɛ ye. Kɔma fila tara bolo dugu ni jira A barika dankɔrɔba in ye a don a fɛ ko caman na Bakari Sangare namara faama ye. Ɲɔgɔn sɔgɔma su Ko ne ko k'a barika. Kɛnɛ mana bɔ a bɛ na ko jeli Musa ko n fole su bɛ ka yɛlɛ mɛ k'e tɛ. An tɛ taa Burukina bi tilegan in na. Laji Watara bɛ yen Jafɛrɛntigi Laji kɔni. Sabali ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Bobo kɔni PK10 la kɔni. K'i ta kɛ josɔ de jo tɛ sɔ la jo bila i sali ka jinɛ sɔrɔ k'e ye jinɛ sɔrɔ la jinɛ tɛ sɔrɔ la jinɛ bila i sali. An kɔrɔkɛ yɛrɛ fana bɛ yen. Ou bien ni mɔgɔ kɛra k'i fɛ an ɲɛ fɛ ko. Karamɔgɔ Musa Tarawele kɔni k'a ni ko. Tɛ kelen ye n'o tɛ jinɛ bɛrɛ min ye i tɛ ɲɛ bɔ a la tugun jinɛ tɛrɛ n'a ma fɛ kuruma le. Worodarakaw fɛ yen Saka Tarawele bɛ yen. Bulon ka kalanden n'o le fɔ segu ni segu ye n ko ala n'a sɔn fɛn dɔ la Buguni yan ka fɔ Buguni Burama ye ala n'a sɔn fɛn dɔ la Buguni yan k'an ka ala barika la ba original tɛ soma bɛrɛ n'o tɛ Musa Jalo ye faraba n'a barika ala ye. Asan Jalo den doni. Sabani Sinɛ. Somaw ka Poutine. Soma minnu ye wulibali tebali tɛntɛnbali di bajukɔrɔ kaba yi di baji yi di o y'u wele ka don na i b'a na i n'o hɛrɛ sɔrɔ fanga na sigi bɛ Côte d'Ivoire han bɔdugu dan. Aa awa den awa den. Mɔgɔ man ca i m'a ye saya n'a lala den a bi den ta larabi waliju wali lala. Kalakisɛ. I tɔgɔma dɔɔni k'i dantigɛ ba n'a fɔra ko kɛmɛkɔrɔ kaba tɛ fali dɔn ɲatɛla yɛlɛli ma i kɛ kɛya mako ɲa ni bonyara i ko sira o ko tɛ k'i janya i ko sebe o ko tɛ kɛya mako ko a de n'o tɛ mɔgɔ musoko kɛli muso la san 40 i su dugu rɔ i malolo n'i ma sa o lo i kan kɛ ko dilan o lo i ni su su kole naamu. An ka taa ka bɔ yan ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka se yan fɔlɔ n bɛ 20,000 di Madu Musa Kuyate n bɛ 10,000 di e yɛrɛ ma an bɛ taa an ka foli kɛ an bɛ taa. Baya de ko ka bɔ yan ka na sen daɲɛ kelen daɲɛ kelen ko 20,000 ka n'o d'i ma yan su nɔ sisan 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 k'i kɛ fɔli kɛ k'a ma tala ɲɔgɔn na dɛ yanni ka baara ban an bɛ kɛ ɲɔgɔn dɔn. Musa Kuyate. Ne ko ɛ Buguni balo Buguni ka di dɛ nka i ye dɔlɔ min na k'a di pase. Ne b'a fɔ kɛ ɛ dɔlɔ min diɲɛ sa ni tɛ dɔlɔ kɔrɔ i t'a bila. Ne yɛrɛ ka dɔlɔ min yɛrɛ e fini jɔ ni nakasa ni mɔgɔ i senkɔrɔ ten. Sangare. Mɔgɔ yɛrɛ ka sira t'i la dɔlɔ a n'a mun ko ye. An ka dɔnni ka bon kojugu ma o. Aa bi ta Baya ma de nɔgɔn. k'a tɛ tiɲɛ Sabani sinɛ ko tɛ sabaniya tɛ gansan di dɛ, wa sinɛ ko yɛrɛ fana kɔrɔ dɔ de filaniya kɔnɔ, an b'o ɲɛfɔ su kɔnɔ. N'o tɛ farafinna jo fɔlɔ le filani sinsin di. Sinɛ ne bɛ tila ka ɲɛf'i ye su kolen mama ni ba subaga de wo tɛ kelen ye. N'i yɛrɛ jeli sigi kɛmɛ ni kuma tununna ni Musa nana i b'a ye ko kɛ 20,000 bila ya bara kɔnɔ ko ne kɛ 10,000 minɛ fɔlɔ k'an k'an kɛrɛ se kuma la sefa 10,000. A ye sogo sigi ɲɔgɔn na tan dɛ. Nba minnu ko k'a ta kuma caya gansan ba ayi min ye kamera dɔ minɛ a y'i ta kuma kun. Sinɛ ni su. N da ko la n da n da jala n da n da lɛnkɛ la n da la fili fara fili su bila ko ɲɛnama bila ko tɛgɛ tiɲɛ lɔgɔ ni makan lɔgɔ bitigi bala ka fɔ jaba jama na maro fɔ jama ba kelen kelen jankoro nka jankoro tɛ suma la bugubugu n dɔgɔ ni gbajugu tɛ dugu tɛ kɛlɛ kɔnɔ ni kelen ka lon ɲanguma bɛnbele so bonya lon kelen tɔmɔ muso jɛ ta dɔn ɲɛji jafara la sabakɔrɔba bila don wula fan tan ni wula fan tan sa k'i dɛmɛ dɛmɛ ko furujugu furujugu tɛ taa furujugu dabɔ furujugu ko kuma tɛ banna muso kurun tɛ tɔla kurun ɲa ni tɔgɔ ma sisan o i mana dɔn i joli jeli kun la ko ɲago ji tɛ n bolo ka ne sɔn nugu la cɛmansiri jala k'an so gbɛlɛ na tari ko gbɛtɛ tɛ n bolo ka ne sɔn kaba la ko ye kaba diɲɛ la i mana dɔn sogo dɔn na sɔn min mɔgɔ la sɔn min jugu la mɔgɔ la sarama sɔn fɔ b'a ni ala man di ka ne sɔn sogo kana ko ye kɛ kantigi di k'an sɔn ne kun na ko ye dɔ kuma diɲɛ kɔ lulu balo bɔ kɛra lulu kiti gbɛlɛ mɔgɔ la mɛ ka taa tabiya bala di bari tabiya bala golo sɔrɔ man di kɔmɔjɔ yɛlɛ ni bamajɔ mɔgɔ b'i bɔ jɔ la jɛbɔ jala bɛ dɔ la daji ka taa fo kɛ di o mɔgɔ tɛ kɔmɔjɔ kuru sama 1000 a ma dɔgɔ yan jigɛ golo min na i n'a ko duman jeni ye ten ne sabu tɛ Sangare n'ale fɔra e ma ko soma sen ta ko ta 20,000 ni ko ee musa somaya mana kɛ maɲuman ko ni manamana kan fɔ i t'a bila wa e ko k'e kafiri de e yɛrɛ tɛ ka diɲɛ diɲɛ taga sɔrɔ e bolo kafiri yɛrɛ mun ɲa. Sabani sinɛ fasa in kɔrɔ bi tilegan in na an bɛ Buguni seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fo. O de nana bi tɛmɛ cɛmannin la ko. Dɔnni tigilama fɛn o fɛn bɛ yen dɔnni dun bɛ fɛn fɛn bɛ Buguni kɔnɔ yan bi an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn an ka foli bɛ ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ k'u ni faso baara. Da kelen 50,000 di ne b'a dɔn ɲinan ta bɛ kɛ 100,000 ye. An bɛ Sabani sinɛ yɛrɛ fo Subagaminɛ sinɛ kɔni an b'a fo. Ne ma kɔrɔbɔ. Somakɛ kɔrɔbɔbali bi tilegan in na an b'a fo. Dɔnni tigi ni suya tigi ɲagba an b'a fo. Ni su. Su 1000 b'i wele su 1000 tɛ moto jugu den wele dɛ wa su 1000 b'i wele su 1000 tɛ kunna ni wele dɛ. Kɔrɔtɛ duman tigi bi tilegan in na an ka foli b'a ye Sabani sinɛ kɔni. E tɛ jugu fɔ kan. Nɛgɛ karafe nansara wulenw jigi. Mamadu ni ka kɔni ta an wale yala fa ye Balandugu. Balandugu diri ka na di ya Balandugu ba. Somakɛ min bɛ taama avion kɔnɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen n'i m'a mɛn k'a bɛ arabu la i b'a fɔ k'a bɛ i b'a mɛn k'a bɛ Angleterre walima i n'a mɛn k'a bɛ France walima États-Unis walima i b'a mɛn k'a bɛ Chine. Ka Mali kama jawara wele. Nɛgɛ karafe dɔnni ma mago ɲɛ bɛɛ ye. Mobili la kelen k'an to mobili la fila k'an to mobili la saba. Nɛgɛ karafe ne m'a fɛ n ko hali ni Ala y'i sɔn dɔnni na ni barika t'i fɛ fu don wa. Soma milliardaire kɔni Sabani sinɛ kɔni. Bugunikaw fɛ yan kɔni subaga minɛ sinɛ. Na lo k'a fa ka na wele n ko ba sisan ta komi ne la mobili bɛɛ. Pasiki karamɔgɔ kɔni bi tilegan in na n b'a fɔ. Mobili kɔnɔ a ko k'a bɛ na basi kura di yan sisan. Sabani sinɛ kabako. Ɛ ne mana dɔw man sen na ka soma i to yan kɔni fo na bolo ko ɲa. Kalanden caman tigi kɔni Sabani sinɛ de ko don bi tilegan in na ko ne ko k'a ni ko yiri tigi ni laturuba tigi kɔni. Nɛgɛ karafe ale taa yɔrɔ man ca kuma yɔrɔ man ca wa donko yɛrɛ fana man ca. N'i ye tile ba woro ci la Jafrɛn Solo i ni ko. Ni mɔgɔ ma fɛn ɲuman y'i bolo e tɛ mobili ɲuman kɔnɔ. Jafrɛn Solo i dansɔgɔ i ni ko. Karamɔgɔ Laso Sidibe n ka foli bɛ nin bɛɛ ye. Sangare. Dakuruɲɛ kelen bɛ mɔgɔ bɛɛ la daɲɛ kelen bɛɛ bɛ tigɛ i la sisan 20,000 barika 30,000. N'a 10,000 ni 20,000 i tɛ daɲɛ kelen fɔ. An bɛ Bugunikaw ka Jafrɛnba tigi Burama Sidibe Tiripani yɔrɔden. Madu ko ne n'a fɛ yen su daminɛ dɔ k'i kana ko ne ko k'a ni ko kɔni ɲɛbalakaw fɛ yen kɔni ɲɛbala station na yen. Kɛ ko dɔ nege le ma mais musobakɔrɔ y'a dɔn waati le ma n'a su. Nɛgɛ kɛrɛfɛ waati banna. Ɲini ma i y'a dɔn barika le ma sogolon denkɛ. Kanubaw bi tilegan in na waati banna pewu. I tɛ jinɛtigiya dɔn wari ɲini ma, i y'a dɔn barika ale ma sogolon don. Musa Watara waati kɔfɛ o tɛ waati ye, waati yɛrɛ fana ɲɛfɛ o tɛ waati ye. Donsobaw, aw tun ye waati min ɲini radio Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso fɛ bi kɛridonyaba in na, décembre kalo tile 11 in kɔni. Kabako den n'o tɛ kabako den 7 farafinna yan. Nɛgɛ kɛrɛfɛden tun ye o janto ye bi ka di kanuba ni lɛdɛbaw ma, ni k'aw bɔ ɲɛnafin na kɔni, ni k'a di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ni k'aw fana bɔ ɲɛnafin na bi kɔni. Aba Jakite muso ko Aba, n'ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se Musa Watara e yɛrɛ fana ma, ka taa se Buguni donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, donsobaw fɛn fɛn bɛ yen Manden ani Wasolo, an karamɔgɔla ka fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka tunkarankew minnu bɛ faso Maliba in kɔfɛ, Mandenka yɛrɛ yɛrɛ minnu bɛ yen, minnu ma ɲinɛ an ka Manden kɔrɔman kɔ, o kelen kelen bɛɛ lajɛlen tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Tamara production, an b'a ɲini jama fɛ ka taa se Musa Bala Gandega ma Faransikaw fɛ maa min tɛ yen n'o jɔlen tɛ yen n'i sigira a bɛ fɔ k'i ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ bi tilegan in na. Kalandenw bɛɛ bɛ se k'u Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni kuma galama tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara fa. Donsow ka sogo sutura kɔrɔlen lafasaba ani kɔrɔlen batoba ani kɔrɔlen kɛbaw kanuba kɔnɔ. Kuma la gasi tɛ ban ni a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la, o tigi k'an to kɔntɔrɔ ne sa ɲɛ o k'an to manden mori ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ o k'an to i ka dɔn k'a fɔ manden boliba naani ye kɔnɔ. Aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma, dankun kɛnɛ tako wɛrɛ kɛnɛ kan, aw ni ko aw dansɔgɔ ni tan ni bina ni sisi. Diɲɛ kɔnɔ mais anw bɛ fɛ ka jɔrɔ e bɛ Madu ko k'a bɛ fɛ i ka se 100 000 de la, i kɔni bɛ 50 000 la fɔlɔ. Wara kɔni nalen mɔgɔ bɛ yan bɛɛ jɔrɔlen mais i selen 50 000 ma fɔlɔ dɛ. E 10 000 dilen ne fana ma Madu, wari sera 60 000 ma dɛ. Isa A tɔgɔ jugu ma ko tɔgɔ ɲuman ye, mɔgɔ tɔgɔ jugu ma ko tɔgɔ ɲuman ye, cɛ i ye kuma tɛ fɔ.